Aw bisimila a ka émission mandi kɛnɛ na fo Pate TV jabarani sanfɛ aw balimamuso Sakuna Kuyate an bɛna professeur Franklin MC wa Cameroun wa Afrika ale ka analyse an bɛna an da don o la yani an k'an da don o la an bɛ professeur fo a ka cɛsiri la farafina ye farafinadenw ye an b'a fo ka waliɲuman dɔn dante foli min na sabu ka da kan a ye gɛlɛya caman sɔrɔ nga a ma farafina dɛmɛli dabila gɛlɛya kama an b'a fo a ka cɛfarinya la an b'a fɛnɛ fara an ka cɛfaribaw kan foli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an da don a ka walawalalikan jumɛn na an balimaw ye o ti dɔwɛrɛ ye kumaba min bɛ sen na sisan tile filanin na ni o ye Afrique du Sud kunkanko kuma ko sabu ka da kan ko jɛkulu dɔw de farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna taa ɲɔgɔn ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ octobre kalo tile 22 ani tile 24 kɔnɔna na n'o ye BRICS tɔndenw ye ko belebelew ka belebele n'o ye Fédération Russe ale ka masakɛ ye n'o ye Vladimir Poutine ko CPI mɔgɔw ko k'u ye mandat d'arrêt da Poutine kan ko ni Poutine sen sura Afrique du Sud ko k'a minɛ ko k'a di ko Afrique du Sud bɛna sɔn ka Poutine di wa sabu ka da kan Afrique du Sud jamana yɛrɛ o bɛ jɛkulu kɔnɔ CPI ka jɛkulu o b'o kɔnɔ a bɛna sɔn ka a labila wa k'a di wa o kama ko élite politique occidentale maaw olu ka ciden dɔ n'o y'u ka journaliste dɔ ye o ye Britannique jamana ka den dɔ ye o sera Afrique du Sud jamana kɔnɔna na ka taa ɲininkaliw tɛngu u ka l'ANC o secrétaire général la l'ANC n'o ye Nelson Mandela o ka fanga ɲini tɔn ye ale ka tɔn belebele ko tɔn historique don sabu ka da kan o tɔnba nin o de kɛra sababu ɲuman ye ka Afrique du Sud ka hɛrɛma hɔrɔnya di Afrique du Sud ka denw ma tɔɲɔ min tun b'u kan degun min tun b'u kan k'a ɲini k'a d'u ma sayaw bɔra la joliw bɔra la Nelson Mandela yɛrɛ a ye kaso sɔrɔ a sababu la mais jamana kɛra jamanadenw ta ye donc o parti ni o ye l'ANC o secrétaire général o de ye Fikeli Mbalula journaliste ale ni Fikeli Mbalula olu de sigira ko ka kuma journaliste ye ɲininkaliw tɛngu a la n'o ye Britannique kaw ka jamanaden ye a ko secrétaire ma ko karisa aw bɛ sɔn ka Poutine bisimila ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ wa Fikeli ko an b'a bisimila ko sabu ka da kan ko BRICS tɔnden dɔ de don an b'a bisimila o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ jamanaba dɔ ɲɛmɔgɔ don ani bisimilayi kan kan e delila k'a ye wa dugu dɔ jamana dɔ ɲɛma taara yɔrɔ dɔ la ko a ma bisimila ye wa anw b'a bisimila ko kɔlɔlɔ min bɛ a bisimilali kɔfɛ e m'o kɔlɔlɔ ye wa kɔlɔlɔ jugu min bɛna da aw kan aw ma jɔrɔ o kɔlɔlɔ la wa aw ma siran o kɔlɔlɔ la wa secrétaire Mbalula ko a ma ko aw ko yani aw ka Ukraine kɛlɛ ani Russie la ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ban aw de ye tasuma donbaga ye aw de ye kɛlɛ ɲagabagaw ye anw dun anw bɛ basigi de ɲini anw bɛ fɛ de Ukraine ani Russie jamana u ka kɛlɛ ka ban anw bɛ diɲɛ ka basigi de fɛ ka aw de ye kɛlɛ kolokolobaga ye aw de ye kɛlɛ tasuma mɛnɛbagaw ye a ye nin dabila jogojuguya min b'a la ko a y'a dabila jogo ɲuman tɛ a y'a dabila o tɛmɛlen kɔfɛ ko hakililajigila Afrique du Sud jamana kɔnɔ yan aw Britanniquew aw ka tiɲɛni barika bonyana anw kan kosɛbɛ wa Afrique du Sud kelen tɛ a y'a kɛ Iraki jamana kɔnɔ
a ye massacre caman ta ka Iraki ka denw sɛgɛrɛ ka Iraki jamana ci. Afghanistan fɛnɛ aw ka makosali sera Afghanistan fɛnɛ jamana kɔnɔ aw Britanniques ko mun kɛra aw la aw minɛna wa aw ma minɛ foyi ma k'aw la aw ye jɔnw ye aw ye mun ye mun de bɛ yen ko o tɛmɛlen kɔfɛ ko Tony Blair ale ye nkalon tigɛ ka da Saddam Hussein la ko maramafɛn juguw bɛ Saddam Hussein fɛ yen u ye kɛlɛ labɛn ka taa bin Saddam Hussein kan ka Iraki ci k'a filenkolonci k'a dagakolonci Iraki ka den maa miliyɔn joli de bɔnɛna a nin na aw Britanniques bolo mun bɔra a la Afghanistan den maa miliyɔn joli bɔnɛna u nin na aw Britanniques bolo ko mun de bɔra a la foyi ma bɔ a la Tony Blair bɛ kamelenbaya yaala la foyi t'a la a bɛ nbɛndiya la foyi t'a la o tuma na aw ka kiri ye mun kiri de ye o tɛmɛlen kɔfɛ anw ka dugukolo ka ɲi Afrique du Sud dugukolo jukɔrɔ n'i ye aw ka maa fagataw bɔ a la a tɔ b'a dɛn aw ka maa fagataw de ka ca ka tɛmɛ ko kɔba dɔ bɛ Afrique du Sud ko kɔ nin k'u b'a wele ko double rive o kɔba nin ko u b'a wele blue rive o kɔba nin ko Shaka Zulu n'a ka cɛdenw u tun bɛ taa ye de ko ka taa nanzaraw kunbɛn n'o ye Britanniques ye min baribari nana ko ka na ben Afrique du Sud kan ka ben u kan diyagoya la baribariya la k'u ka nafolow suɲɛ ka duguw bɔsi u la k'u faga u fa jamanaw kan ko mun kɛra aw la ko Nagasaki ani Hiroshima ko Japon massacre ni Américains y'o ta ka olu sɛgɛrɛ mun kɛra Vietnam suba mun bɔra massacre jugu mun kɛra Vietnam ko mun bɔra o la Philippines fɛnɛ tiɲɛni wali massacre wali maa miliyɔn joli min bɔnɛna o nin na aw bolo ko mun bɔra o la foyi ma bɔ o la Haïti fɛnɛ bɛ ten a ye tiɲɛni ta ka nin yɔrɔ bɛɛ de sɛgɛrɛ foyi ma k'aw la aw ma minɛ aw ma foyi ko aw ka kiri n'o ye impérialisme kiri ye néocolonialisme kiri Haïti fɛnɛ bɛ ten maa miliyɔn joli aw ye o faga diɲɛ kɔnɔ mun kɛra aw la foyi ma kɛ aw la kɛlɛ laban Amérique jamana ani Faransi jamana ani Grande Bretagne jamana tɔnba 3 ka taa ben Kadafi kan ka taa ben Libi kan ka Libi ci ka Kadafi faga Kadafi fagali gindo o dɔnna cogo di sisan a fagara kun min kama ja Kadafi ma faga dɔwɛrɛ kama ko fɔ a bɛ fɛ ka farafina ka kɛ kelen ye u ka bɔ nanzaraw ka bolo kɔnɔ farafina k'a yɛrɛ ta Kadafi fagakun kɛra o de ye sabu ka d'a kan a tun bɛ o de baara la o gindo o yera Larry Clinton ale ka sira fɛ Nicolas Sarkozy o sen donna Kadafi fagali la mun kosɔn Kadafi ye nafolo miliyari caman di ale ma k'a ka campagne financer ko o ko datugu ale fɛnɛ farala ninnu kan u jɛra ka cɛ bɔnɛ a nin na ka Kadafi faga ka Libi ci ka Libi ka denw faga k'u bɔnɛ o nin na mun kɛra aw la Nicolas Sarkozy Faransi ka den mun kɛra o la foyi ma k'a la a ma minɛ foyi ma kɛ aw la aw ma minɛ Larry Clinton foyi ma k'a la Barack Obama foyi t'u la Bill Clinton foyi t'u la Grande Bretagne o ka premier ministre kɔrɔ
ko David Cameron foyi ma kɛ a la u bɛɛ lajɛlen bɛ aw ka kiri ye mun kiri ye yanni I bɛ kiri boli mɔgɔ kan I b'a boli a lawaleya aw yɛrɛ de kan fɔlɔ kiri ma lawaleya aw kan aw b'o to o lawaleya mɔgɔ wɛrɛ kan donc aw ka kiri ye kiri jumɛn CPI ye kiri jumɛn don k'a dajiya aw la ni aw ye kojugu fɛn fɛn kɛ o ka ɲi o ka kan ka kɛ tɔw mana kɛ olu ka minɛ k'u datugu aw ka maafagalaw tiɲɛnikɛlaw n'o y'aw ka masakɛw ye masakɛri jugu kɛbagaw diɲɛ kɔnɔ olu ma minɛ o de ye aw ka occidentaux masakɛbaw ye élitibaw ye foyi ma k'u la donc ko kun jumɛn de kama sisan Afrique du Sud jamana bɛ na belebelew ka belebele n'o ye fédération russe ale masakɛ bisimila ko pourquoi Afrique du Sud bɛ na Poutine bisimila k'a kunbɛn mun kosɔn ko kun belebeleba dɔ ko o ye jumɛn ye ko conférence de Berlin min kɛra san 1884 san 1885 kɔnɔna na Berlin jamana kɔnɔ ko Rusi jamana tun bɛ yen don min na u ye conférence kɛ ka bɛn kɛlɛ kan an bɛna bɛn farafina kan ka farafina buruja ka farafina yɛrɛkɛ ka farafina plier ka farafina kɛ an ta ye ko Rusi jamana tun bɛ yen nka Rusi jamana ma sɔn abada ka fara ni tiɲɛnikɛla ninnu kan ka farafina buruja mun kosɔn ko sabu ka da ka Rusi jamana bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ Ala de y'o k'u ye u ka dugukolo nafolo bɛ yen sɔrɔ bɛ yen min b'u nafa san ba yirika kɔnɔna na occidentaux mɔgɔw impérialisme mɔgɔw néocolonialisme mɔgɔw esclavagisme mɔgɔw foyi t'u ka dugukolo jukɔrɔ o kama u kɛra zonw ye ka na suɲɛli ta ka bengali ta ka na anw farafinw sɛgɛrɛ ka na ben an kan ka an buruja ka an faga ka an ka dugukolow minɛ an na ka an ka frontières kɛ u sago ye ka an fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko o y'a kun belebele dɔ ye farafinw kan kan ka Poutine kunbɛn bisimila i ko ɲuman na ko kun filanan farafindenw joli kasa tɛ Rusila fɛ an joli kasa k'o tɛ Rusila fɛ dɛ Rusi ma jɔlɔkɔ don an golofinw na Rusi ma an golofinw minɛ ka taa an kɛ jɔnw ye dɛ u ma an coloniser ko o fana ye a kun dɔ ye an kan ka Rusila bisimila ko Poutine ye masakɛ ye bi masakɛ min kanunen don diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye jango farafin jamana ko bɛɛ de b'a fɛ a ka di bɛɛ ye a kana a ka jigin I ka dugukolo kan kun sabanan ko farafin kungo Rusila ye farafina dɛmɛ a kungo la Rusila farala farafina kan a ka tɔɔrɔya la a ka degun na a ka dusukasi la ka an dɛmɛ ko a ye farafina dɛmɛ k'a ka hɛrɛma hɔrɔnya ɲini ka d'a ma a farala farafinw kan k'u bɔ esclavage jɔnya kɔnɔna na a farala farafin kan k'u bɔ nanzara tulobilenw bolo la ko nka fo an ka ko dɔ fana de faamu Rusi ni Chine tɛ kan ka an dɛmɛ ko an ko ka d'u ye dɛ an kanu b'u la kojugu dɛ ko ayi sabu ka d'a kan u bɛ kan ka u yɛrɛ fana de tanga u bɛ kan ka u yɛrɛ fana de kisi ko Félix Houphouët-Boigny da sera a ma année 80 kɔnɔna na ko maa o maa n'i ye farafina sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye farafina sɔrɔ ko e bɛ diɲɛ mara o sababu la Rusi ani Chine u b'a dɔn ni nanzara tulobilenw occidentaux mɔgɔw y'i tɛgɛ da farafina kan u bɛ maa fɔlɔ min kɛlɛ o ye olu de ye u bɛ Rusila kɛlɛ u bɛ Chine kɛlɛ donc u yɛrɛ tangali kama a diyagoyalen don u kan u ka farafina dɛmɛ farafina kana ben nanzaraw bolo kɔnɔ tuguni sabu ka d'a kan u bɛ fanga de di u ma fu mana fanga sɔrɔ u b'u ɲɛsin olu de ma k'olu kɛlɛ donc o tɛmɛnen Rusi ni Chine olu y'a faamuya
an kan kana farafina ma ni hɔrɔnya ye ni bonya ye ni karama ye ni teriya ɲuman sira ye n'o ye partenariat gagnant aw ta ye anw ta ye bonya kɔnɔ karama kɔnɔ bɛɛ k'i ta sɔrɔ ko ale ni y'an san 25 ye ale ye gafe si Faransi ɲɛmɔgɔw ma ko taabolo min bɛ aw bolo ka farafina mara a y'a taabolo a y'a bila a ye na ni partenariat sira ye gagnant bonya ni karama kɔnɔna na bɛɛ k'i ta sɔrɔ bɛɛ ka bɛɛ bonya a ka sɔrɔsi jɛkulu min bɛ farafina dugukolow kan a y'u ladon ko u ma ale lamɛn ale y'o kɛ sabu ka d'a kan ale sigiyɔrɔ bɛnnen don i n'a fɔ don min na bi Faransi jamana ma o bonya kama nka u ma ale lamɛn o kama bi farafina tilara u la farafina bi a yɛrɛ ka hɔrɔnya de fɛ farafina bi fɛ ka kɛ puissance jamana de a yɛrɛ ka puissance jamana sabu ka d'a kan farafina kɔnɔ fɛrɛlen don farafina jamana o jamana a bɛɛ lajɛlen ye puissance jamanaw ye Afrique du Sud jamana ba don puissance jamana don Algérie bɛ ten Congo bɛ ten Congo fɛrɛlen don ko Mali fɛnɛ n'a ka puissance bɛ nalen ni olu farala ɲɔgɔn kan ko o ye puissance belebele ye donc farafina bi fɛ a fɛnɛ kuma da a ka mɛn Conseil de sécurité de l'ONU kɔnɔna na farafina fɛnɛ bi fɛ de a fɛnɛ ka ghetto ka di a ma a fɛnɛ ka se ka a yɛrɛ damana puissance jamana ye minɛ donc o kama farafina ka puissance o bɛ sɔrɔ ni jɔnw de ye Rusi jamana wa Chine jamana wa sabu ka d'a kan ko Rusi jamana a ye farafina dɛmɛ Rusi ye Angola dɛmɛ Angola kungo la ka Angola masakɛ ka rébellion kɛlɛ ka Angola masakɛ ka fanga sinsin a ye Angola bɛ sɔn ka bila Rusi la wa ko Rusi jamana a ye Mozambique dɛmɛ ka Mozambique ka hɔrɔnya di a ma k'u bɔ Portugais bolo Mozambique bɛ se ka bila Rusi jamana la wa ko Rusi jamana ye Mali dɛmɛ a kungo la Mali bi sɔn ka bila Rusi la wa Rusi jamana ko a ye Congo Brazzaville dɛmɛ Sassou Nguesso dɛmɛ Sassou Nguesso bɛ se ka bila a la wa République de Congo ko Rusi jamana ka dɛmɛ sera Patrice Lumumba a n'a jɛɲɔgɔnw ma o tɛmɛnen kɔfɛ ko Kedjewara le révolutionnaire ale fɛnɛ tun bɛ Congo République kɔnɔna na ka Congokaw dɛmɛ k'u ka jamana basigi d'u ma ka Congokaw dɛmɛ donc farafina bɛ fɛ de a yɛrɛ ka kɛ a damana puissance jamana ba ye bi a yɛrɛ kumakan ka se ka lamɛn Conseil de sécurité de l'ONU kɔnɔna na ni a yɛrɛ ye ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ a ka droit de veto ka d'a ma o kama o bɛ fara jɛkulu ka jɛkulu min bɛ se k'o ɲini o ye jɛkulu jumɛnw ye le monde multipolaire mɔgɔw ko bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye bɛɛ ka lafiya diɲɛ sosigi nin kɔnɔ ka sɔrɔ dɔ ma dangari dɔ la donc BRICS mɔgɔw olu de bɛ o la farafina a bɛna lajɛ a ka hɛrɛ bɛ BRICS mɔgɔw de bolo wa ou bien a ka hɛrɛ bɛ taabolokɔrɔ mɔgɔw de bolo n'o ye impérialisme tigiw ye esclavagisme tigiw ani colonisation tigiw a ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ min a bɛ taa a b'a ka intérêt de fɛnɛ ɲini donc k'ale nisɔndiyalen don ni farafina ye bi farafina sera bi ka a ɲɛ jɔ bi ka tiɲɛ fɔ nanzarabilen ye ka sɔrɔ a ma siran tiɲɛkisɛw bi kan ka bɔ ale tun famana nin ma kabi Nelson Mandela taalen Thomas Sankara taalen Patrice Lumumba taalen Uɲɛw taalen ani Nkrumah taalen Haile Selassie taalen nin tun tɛ yen ko nka cɛbaw kumakanw bɛ kan ka lamɛn bi ani Afrique du Sud ka masakɛ kɔrɔ n'o ye Nelson Mandela ye olu taalen nka ko farafina masa kɔrɔw olu tun bɛ nanzaraw nɔfɛ sagamɔnɛya la n'u y'u bila yɔrɔ min k'u bɛ yen nka bi ko cɛfarinw bɛ kan ka wuli cɛfarinw kumakan farafina kuma da bi kan ka ye sisan donc le monde multipolaire farafinw ka intérêt bɛ o de donni na n'o ye BRICS jamana
tɔndenw ye Rusi jamana b'o la Chine jamana b'o la Afrique du Sud b'a la Brésil b'a la Iran b'a la donc an kan ka fara olu de kan an bɛ puissance min ɲini an b'a sɔrɔ olu fɛ cogoya min na donc ko élite politique occidentale maaw olu bɛ kule la Wagner y'a dɔn tan Wagner y'a bɔ tan Russophobie anw tɛ don a la Rusi ma foyi kɛ anw na an tɛ fara u kan u ko n'o don an hakili la Rusi ma kojugu ta ka anw sɛgɛrɛ donc a ka di farafin jamana bɛɛ lajɛlen ye Rusi ɲɛmɔgɔ ka don u fɛ yan donc ni ale tun ye masa ye ale b'u wele k'u ka na Mali fɛnɛ kan k'i labɛn ka wele bila Rusilakaw ma ka na farafinna jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kan ka Rusi jamana wele ka na n'o kɛra ko an bɛnbaw olu minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ ani minnu ta bɛ sanfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔ nin don nisɔndiya fɛ ale nisɔndiyara ko a bɛ foli di Afrique du Sud cɛba ni ma cɛba ŋana ma n'o sera ka ni tiɲɛkisɛw fɔ n'o ye Fikeli Mbalula ko k'a fo ka foli di Afrique du Sud masakɛ ma ale min ko Rusi jamana président a bɛ na su bɛ ko wa tile fɛnɛ bɛ bɔ a bɔcogo la ta ti bɔ sisi ti minɛ foyi o ye o cɛya kuma min fɔ k'o diyara a ye ko farafinna bɛɛ kan ka wuli ko aw y'a fɔ fan bɛɛ farafindenw a ye waso ni aw yɛrɛ a y'a fɔ awɔ ko anw de don Bengali taara ka anw de sɛgɛrɛ ninnu ye barbaru de occidentaux mɔgɔw impérialisme mɔgɔw foyi t'u fɛ Bengali aw ye tiɲɛni dama min kɛ tiɲɛnikɛlaw bɛ yen u ma minɛ o tuma na mun don ko farafinna kɛra a yɛrɛ ye an kana siran tugu siran ɲɛ k'o banna donc an bɛ Rusi masakɛ n'o ye belebelew ka belebele Vladimir Poutine an b'a bisimila piyɛn foyi ti bɔ a la donc farafinna cɛbaw colonel Assimi Goïta k'o ye cɛba dɔ ye ko Burkinakaw ka dangelen n'o ye capitaine Ibrahima Traoré k'o fana ye cɛba dɔ ye Afrique du Sud fɛnɛ wa jamana tɔ bɛɛ lajɛlen ka kan ka wuli ka nin ko nin ka Rusi la bisimila k'a wele ka na farafinna dugukolo sanfɛ sabu ka d'a kan a farala an kan filɛlikɛlaw lamɛnnikɛlaw nin tun ye an ka walawalalikan ye n'o ye professeur Franklin Yamsi wa Cameroun wa Afrika ale ka analysew la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn fiɲɛ wɛrɛ